conseil ministre mun ale baro butimela arabadono bena octobre kletan shegi ma san ba flani muga ani saba nyamaya me mambulo teleke kulen asimi goitala akala bamako kulubakaw feino abefo mumma ko chapitre de communication an premier ministre ale aklina dota ka se ka nyafulu ke an jamana conseil ministre yere ministre bela jelen ka sanga afuma ko suspension des primes et indemnités nafolo do no tele kasabi do la munu be katakadi mado ma bara do mu kono ko olu kalajo afuma ko membre du conseil national pour la réforme du secteur de la sécurité olu mawkudo ngakan la kibaye ka fo maw bela jelente munu be talike keren la gouvernement reka mamunu be akene ka no tele gouvernement ka cidon ye ale ni mu tele ke mouvement de l'inclusivité o mamunu bala ko olu sente ala concernant la Conseil national pour la réforme du secteur de la sécurité, ko ablala senga kabi ni wa sharasena of mako décret numéro 2016-0401 PRM ni ale bolno blala juin kalo kle kolondon samba fla ani etan ani woro ko asigi kunye femunu yaude kaseka walia do kenu teleke réforme du secteur de la sécurité la of mako a mise en œuvre au fait décret numéro 2017-05-44 PRM du 20 ni albolno blala wa juin kalo o klem wan fla samba flanta ani wolon fla ko ale fana nana kaseka na yele malu do ala mum ke sababu kaseka do fara o ka ake o kan wa femunu nganga di o manof mako avantage accordé à ses membres lu baraw timela akibaye ka fo wala akilina mun kon talon na fuma ko mesure de suspension kase ka ni fusiri ni ko dun la wari mun walma na folo walma wa fe mun be ka taka aduma afuma ko prime and indemnité ibaye ka fo akilina intele kibaye ka fa be ka ta mun no fe o de keren la wa mun be tali ke wa représentant no tali ke coordination représentant ale ni plateforme kibaye ka fo olu mun be keren la wa suspension ko abenata ka olu koni e o segere sabu ke mun be tarike o ka wuli ka jola foma ko activité de structure de mise en œuvre de l'accord pour la paix kadira ka fo benga sabu mun be non lu be se ka wala to ko mina a client telembe o no fe kadira ka fo akon be na jo na flo mun be ka takaduma o be jo ko fe tuguni foma ko wa déclaration officielle de guerre kibaye ka fo anga jamana ame domine ko bi kele ani woya be fan chama fe wala kibaye ka fo wala tetugo mun be ka taka maw segere kan kono ani yoro chama la kibaye ka fo ni o koni o be ka la nyini ke ma jugu fe kibaye ka fo ko wa na folo mun be ka boka don ko ina ko ka fusira la ka alajo Bamako octobre le temps ani shegi sambafla ani muga ani saba secrétaire général du gouvernement Mahamadou Dagno officier de l'ordre national ale bolno be seba wala